A bɛ waati jan bɔ, lakanabaliya kɛra sababu ye, maa kuma dogolen caman bɔra Burkina Faso ni Mali dancɛ duguw la ka n'u sigi Koro n'a nɔkanduguw la, ka sabu kɛ dankari walew ale ni farinya tigilamaw ɲɛsiranya kama. O hukumu kɔnɔna na, an wulila ka se u dagayɔrɔ dɔ ma Koro, walasa an ka se ka u lahala dɔn. Bisimilali kɔfɛ, a ye a kanu ka an ka ɲininkaliw jaabi. Hawa Rɔnba, an ka ale lamɛn. An bɛ fɛ ka segin ka taa an ka so bɛn kɔnɔ. An ye su caman tagama walasa ka se Koro, Mali kɔnɔ. An bɛ min fɛ, o ye ka taa an ka so. Anw bɛ yan, nin y'a kalo 4 ye. Walasa n'i y'a jateminɛ, maa kuma dogolenw la, musolakaw ni denmisɛnninw de b'u la, minnu yɛrɛ caman ka dagayɔrɔ bɛnnen don kalansow ma. Gɛlɛya fanba b'u kan, mun yɛrɛ bɛ tali kɛ baloko ale ni jiko. Limata Warimɛ, an y'ale sɔrɔ Koro dugudennin dɔ la Kiri. Ale kɔni sigilen bɛ kalanso in na yan yɔrɔ in na. A b'a ka gɛlɛyaw fɔ. An bɛ lakɔliso in kɔnɔ yan nɔ, a bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ. Jiko gɛlɛya, o kɔni de bɛ an kan kosɛbɛ, sabula an bɛ bidon 20 litres, an bɛ o ji san dɔrɔmɛ 2. Nka o bɛɛ n'a ta, ji yɛrɛ tɛ bɔli kɛ. Kuma dɔ la yɛrɛ, ji yɛrɛ tɛ sɔrɔ hali ka se ka an ka tobiliw kɛ. Hali n'a sɔrɔ gɛlɛyaw bɛ yen, muso kuma dogolen caman kɔni bɛ ka wulikajɔ kɛ sɔrɔ nasiraw fɛ, i n'a fɔ jago ale ni fɛn wɛrɛw. Kaja Wedarawogo ye misali dɔ ye ka bɔ Sɔrɔ dugu la ka sigi Koro. A ka fɔ la, a cɛ kɔni tɛ yen, ale de bɛ ka jagomisɛnninw kɛ walasa dayirimɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na. Ne bolila ka bɔ an ka dugu la min tɔgɔ Soro. Yan nɔ, n bɛ mangoro feere kɛ walasa k'an dayirimɛ sɔrɔ. Mangoro 1000 na kan, n bɛ se ka 200 tɔnɔ sɔrɔ o la. Tiɲɛ yɛrɛ la, an mago bɛ dɛmɛ la. Ni kɛlɛɲɛbolila fɛn fɛn sigilen bɛ Mali kɔnɔna na, u jigi b'a kan k'a fɔ ko jamana fila ɲɛmɔgɔw na fɛɛrɛ sigi sen kan walasa dɛmɛ ka kɛ ka ɲɛsin olu ma. Musa Wedarawogo tun ye sɛnɛkɛlaba ye ka bɔ Sɔrɔ. A bɛ welekan kɛrɛnkɛrɛnnen lase Burkina Faso dunnatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma. An y'a mɛn k'a fɔ Burkina Faso dunnatɛmɛ fanga ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin sɛnɛkɛlaw ma, mun yɛrɛ kasabi bɛ taa miliyari caman na. O hukumu kɔnɔna na, an bɛ welewelekan kɛ ka ɲɛsin a ma, a ka hakili to an maa kuma dogolen minnu bɛ yan nɔ. Ni maa kuma dogolen minnu bɔra Burkina Faso ne ka n'u sigi Koro n'a nɔkanduguw la, dasumusumuliw kɔnɔna na, i b'a ye k'a fɔ u caman ka hakilina de ye fɛɛrɛw ka se ka sigi hakaja ni samiya ɲɛkɔrɔla in na, walasa u bɛ se ka sigi u bɔyɔrɔ la, bawo u ka fɔ la, olu bɛɛ lajɛlen ye sɛnɛkɛlaw ale ni baganmaralaw de ye. Samiya dun bɛ ka se k'a masɔrɔ Koro yan nɔ a n'a nɔkanduguw la, dugukolo sɔrɔli ka gɛlɛn, mun yɛrɛ bɛ tali kɛ sɛnɛko kan. Tijani Wedarawogo, VOA Bambara tɔgɔ la.